Ambalma wani yangma bikibara mamolo kala sama ode ko kamni to kun furancɛ daminɛ na fo sisan kɔni jajugu dɔw kɔni bɛ ka yala an ka réseaux sociaux kan o jajugu ninnu na kɔni mɔgɔ bɛ maa dɔ ye min kɔni bɔlen bɛ ministre fɛ ministre min ka baara bɛnnen bɛ baarako koɲɛw ma ni ale ye Mawulud Ben Katara ye ni ja ninnu na kɔni cɛ min n'a bɔlen don a kɔni bɛ ye k'a fɔ kɔni ko o kanangolon don wa ani musolaka dɔ kɔni bɛ ye ja in na ni olu bɛ ka walejugu dɔw kɔni kɛ a yirala k'a fɔ kɔni ministre so min bɛ baarako kunna ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni ja ninnu kɔni tɛ ja yɛrɛ yɛrɛw ye ko k'a d'a kan ko montage de don ko olu kɔni y'a ye k'a fɔ kɔni ko ministre yɛrɛ ko a ka compte Facebook ko kɔni piratera maa dɔw fɛ n'olu ye maajugu ye ko maliyɛn dɔw b'o la ani béninois dɔw ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na cogo min na kɔni ko nin ko in kɔni bɛɛ bɛ se ka da kɛnɛ kan cogoya min na olu kɔni tɛmɛnen kɔ nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ kɔni hali bi kɔni Facebook ni réseaux sociaux tɔw kan maliyɛn caman kɔni bɛ ka u ka kumasuli yira ka d'a kan kɔni caman dalen b'a la ko ministre yɛrɛ de kɔni don dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko hali ni a yiralen tɛ k'a fɔ ko ministre don ko ministre kɔni ko a kan ka walan sɛmɛ walasa fo nin ko in kɔni bɛɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka ban waati min na jɛkulu min an ka jɛkuluba min bɛ ni a bɛ f'o ma ko collectif Biton olu yɛrɛ y'a communiqué kɛ min na u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni ma a fɔ ko ministre yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in na nka k'olu kɔni b'a ɲini ministre fɛ kɔni k'a ka walan sɛmɛ ko k'a d'a kan ko ni ministre da donna nin walejugu dɔw kɔni na tant que ni ɲɛw kɔni ma sɔrɔ a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ma sɔrɔ ko a kɔni bɛ na ni kumasuli ye gouvernement bɛɛ de kan ko de kɔni kama k'olu b'a ɲini ministre fɛ ko a kɔni ka walan sɛmɛ cogo min na gouvernement ka baara bɛɛ kɔni kana na nɔgɔ nin wale in kɔni kelen sen fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko juma tɛmɛnen tasuma kɔni wulila ministère des affaires étrangères ma ni ale ye ministre so ye min ka baara bɛnnen bɛ kɔkan kow ma a yirala k'a fɔ kɔni ko nin tasuma in kɔni wulila yɔrɔ min na ko de ye cabinet min bɛ baara kɛ ministère la ko o kɔni ka yɔrɔ de la a kɔni yirala k'a fɔ kɔni ko in na kɔni ko mɔgɔ ma sa ani mɔgɔ ma jogin fɛnɛ nka kɔni ko tiɲɛni caman kɛra ka d'a kan tasuma in kɔni a sera ka papier dɔw minɛ minnu kɔni ye papier ɲɛnamabaw dɔw ye ministère so kɔnɔna na hali bi min kɔni y'a to tasuma in kɔni wulila ani ni mɔgɔ sen b'a la ani mɔgɔ sen t'a la an kɔni an ma bɔ kalama fɔlɔ ni min bɔra o kɔfɛ an b'o lase aw ma ayiwa an balimaw ni kunnafoni min tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la